Bienvenue à Asikiem Boutique où l'Amérique s'invite chez vous. Vous cherchez des produits de qualité pour toute la famille, n'allez plus loin. Asikiem Boutique vous offre une large gamme de soins pour les cheveux, le visage et le corps adaptés à tous vos besoins. Chers beaux gosses, découvrez nos produits exclusifs de gel douche et de savon pour une peau éclatante. Pour les passionnés de la santé, retrouvez nos protéines multivitaminées et nos collagènes pour un bien-être quotidien. Chère maman, nous avons également pensé à vos petits anges. Des produits spécialement conçus pour enfants, assurant douceur et protection. Mais ce n'est pas tout. Chez Asikiem Boutique, les belles dames sont aussi servies. Nous proposons des épices savoureuses pour relever le goût de vos plats, les fameux produits Palmer's pour une hydratation parfaite, ainsi qu'une gamme de maquillage de qualité pour sublimer vos visages. Asikiem Boutique, l'Amérique chez vous avec des produits de qualité et diversifiés. Venez découvrir votre univers beauté, soins et santé aujourd'hui même. Pour nous retrouver, appelez-nous au 82 53 53 53 ou déplacez-vous à l'ACI 2000 près de Bougiba après la Canam. Avec Asikiem Boutique, c'est l'Amérique à la maison. Tena saga fakantena mishi faga muga tema hulu berentai. I'm OG baby mega trap uli mime sega chama giri nugo megi money nugo trap wari start falega sega na chama giri joy safi digi boy nani wari misira bolu bebe party hanga trap dollar really hanga push down the city really. Ok, salam à toutes et à tous. J'espère que Bachita là. Ne koni Bachifou etenena. Bi an yalala anana yere so. Sugun kurari la. Bon abado anga bara wi talandini shedile. Anana bi kana talandagabana dota. Quartier dagabana fenena. Parce que beniga bara de ro quoi. Ibe bara chamanke me. Wasoro kondo be no ibe sola me mo to la ko don ko sebe. Bolongono ar anga bara yo li antara wulma. Yoro jan erete obi yalla doro abaye. Ne balmage korbashila. Oh Bachifou etenena. Itogoni jam. Ne tɔgɔ Adama Doumbia surnom Ojimula Baby. Ojimula Baby. Bon, abare ka di n ye mula ta. Déjà ne kun ye Oji ye quoi. Donc il sena ka panache ɲɔgɔn na ten tɔ. Voilà, n y'a mɛn. Awa ni ou bien. Ya. A kɛra ten de. A kɛra ten tɔ. Ouais. Sinon, à part ça. Non, je. Projet jumɛn? Bon. 100. An bɛ wagati min na 100. 100 projet laban bannen no Panamakaw. Et puis mixtape dɔ labɛnnen no déjà. Mais date ma fɔ bilali la quoi. Mais ne tɛ ka min faamu. I bɛ ka kuma Panama. Panama in kɔrɔ? Panama ye dugu wolo de o. Ouais, Panamakaw. Panama ye dugu. Donc aw bɛɛ ye Panamakaw de ye a dan no an bɛ ɲɔgɔn bolo. Bon, nin baara ninnu bɛɛ la pourquoi e arabe choisi? Bon, musique diyara n ye Sɔnamɛ de senfɛ yɛrɛ quoi. Sɔnamɛ. Depuis wagati jumɛn e bɛ arabe kɔnɔna na? 2018. Le 12 janvier 2018 ne ka sɔn fɔlɔ bila la. Vraiment i arabe kanubaga ye f'i b'a datugu bɛɛ dɔn. Freestyle kunkuruni da ma an y'i voix lamɛn. An dɔ minɛ hôtel la, chinois hôtel la. N bɛ fɛ ka bien jɔra a ka sachet na nka si an taara moteur la hali n tɛ siran n kana bi ninnu ka jɔ la mɛ bere ta dafalen jɔ la n wele ko da n jɔlen no ɲɔgɔnna ɲɛma i kelen tɛ ɲɔgɔnna caman wele ko ɲɛma kafiri fɛnɛ tɛ feere kɛ gɔsini ma a ye piri kɛ sachet. Cɛ? Gangsi. Ni arabe sugu jumɛn? Bon le bolon arabe re comme awe bolon live. Mais diril de wa ou bien trap ou bien jumɛn? Bon Jersey de do. Jersey. Bachite bolongono armo ko de do comme on yɛrɛ b'a kalama on bɛ yala an bɛ talent ni tata k'u yira diɲɛ na parce que an yɛrɛ filɛ
on n'est pas trop connu, mais am se ka dɛmɛ min don u ye an b'o kɛ ka na u sigiyɔrɔw la ka n'u ɲininka u ka ko kɛtaw la o ni ko minnu ka d'u ye aw minnu bɛ yen nɔ n'aw yɛrɛ b'a dɔn dɔnniyaw b'a la arapu ni fɛnw kɔnɔna la ni aw b'a dɔn aw bɛ se ka kobaw kɛ problème foyi t'a la an bɔlɔnkɔrɔ art anw nalen don aw de kama aw bɛ se k'an wele numéro min bɛ affiché ni dugumana la ne fa Oji Voilà. ou bien Oji Mula Ojimula. o kelen don e ka relation bɛ cogo di avec Abawin Bon. parce que vu qu'ale de ka di ye quoi N y'a essayé wagati tɛmɛnenw na ka gɛrɛ quoi. Ka gɛrɛ a la yɛrɛ mais a dabirilen don position dɔ la quoi. San kɔni n bɛ se k'a f'i ye même a tɛ n dɔn. donc Voilà. mais a ka di ye vraiment aw ka collaborer Bon. A ka di n ye an ka collaborer. aw b'a tɛmɛnen kɔfɛ enfant noir dun Enfant noir. Et yeah. Non. Mais enfant na me trop. Mais enfant na me trop. Nanina, Segati. Segati manu fɔlen don ni yɔrɔ la a ka talan bɛ cogo de ye bolo a ka genre kɛcogo ni fɛn ninnu e yɛrɛ bɛ ka mun ne faamu a la Bon, ne ɲɛ tɛ foyi la talan kɔ quoi. A bɛ se bulo in na a bɛ ka min kɛ quoi. a bɛ se Awɔ, a a bɛ bɛ se kosɛbɛ se la dan n'o quoi. A dan n'o. comme e Yeah. san single b'i bolo mixtape ou bien album bɛ en cours ou bien minnu bilalen don déjà Bon, ne ye mixé bila 2021. 2021 O titre ye Let's Go. let's go Voilà. a bɛ jumɛn kan Bon, a bilala Mali de sanfɛ, Mali. maliti sanfɛ page jumɛn tɔgɔ fɛn ninnu ou bien Bon, Ojimula toujours. toujours Ojimula. officiel Voilà. kelen sisan ne bɛ fɛ ka min dɔn depuis e donna rap in kɔnɔna na vu que e bɛ baara wɛrɛ kɛ e difficulté jumɛn sɔrɔ a la i ye gɛlɛya min sɔrɔ a la o ni i ye nɔgɔya min sɔrɔ a la i bɛ se k'i da don a la dɔɔni k'o fɔ an ye Bon, Pera kɔni 18 ni san cɛ an ye gɛlɛyaw ye yɛrɛ de. Gɛlɛyaw yera quoi. mais a ka fisa sisan changement ma k'a la kosɛbɛ Bon, san an bɛ Ala tanu yɛrɛ parce que kɔrɔkɛ dɔ bon ale bɛ n publier ka caya quoi. Mɔgɔw bɛ ka n ye sisan caman b'a dɔn ni bɛ nin baara in de kɛ quoi. Tu vois. mais page dɔ kan i tɔgɔ bɛ olu kan i bɛ fɛn ni fɛn bila mun kan ou bien i bɛ to ka vidéo minnu kɛ k'u bila Ouais, n ka page bɛ yen. i n'a fɔ TikTok Facebook ninnu Voilà, TikTok sanfɛ in yɛrɛ de ye Ibrahim Kamara ye. Fanga b'ale de la. I m'a faamu wa? Bon, n yɛrɛ ka page bɛ TikTok sanfɛ Ojimula officiel. I bɛ Panama ye n ka i m'a faamu wa? Profil kan. mais ne tɛ ka panamakaw mankan mɛn ne tɛ ka foyi faamu est ce que olu bɛ ko in kɔnɔ kosɛbɛ Bon, kosɛbɛ est-ce que Panamakaw tɛ kɛ lamɛn de sinon n'u ka jinɛ wulila a ma nɔgɔn. ayi ne tɛ ka u santi yɛrɛ de Bon, ko n'u ka jinɛ wulila a ma ɲi. O de la ne ko i ma Mais- Panama mais est ce que e tɛ freestyle fitinin dɔrɔn kɛ ka fara o kan tuguni wala k'u bila Bakari Kanati Dagari u bɛ ka fɔ ko n bɛ caman min aw Sugun 16 ligɛri u bɛ boli ka boli u bɛ taga min aw dɔgɔya Alimaɲi ba minɛ a bɛ ɲagami dabiri aw sɛnɛ ye Sunan Farda n'i ma suguri dun i bɛ daraka e ma balo na ko bɛ simana ɲuman na jɔn ye se patero tiɲɛ fɔ jɔn tɛ tegi dɔn ne ka manu bɛ pari ni fegi wɔ an bɛ suguri min an tɛ fegi dɔn kɛlɛ la e ni ne kale i ba la n'i bɛ se ka n ta murun bese tɛ fiyɛ baara kelen dɔrɔn kɛr'u ka ɲɛma an bɛ k'u dabali ban pardon madame Kirda Oji ye kelen min Oji ye kelen da se anw ma ba mɛn dɔw mais est ce que ne yɛrɛ tɛ don rap la parce que e bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka ne don dɛ ne y'i to ɲininkali la ok problème t'a la mais e ka conseil ye jumɛn ye rap kɔnɔna la tout est frère quoi parce que bɛɛ tɛ fɛn bɛɛ dɔn quoi a bɛ se ka kɛ e bɛ dɔ dɔn olu tɛ dɔn mais e bɛ se ka conseil ni mun d'u ma e ko bon ne kɔni bolo Pera ja ye baara ye quoi a kɛra togo togo la i bɛ bulo in de kɛ o quoi et puis MC a kɔnɔ ka dun quoi mais toujours i hakili to i yɛrɛ la i ka baara in kɛ quoi a dan don. e ka kumakan laban k'o fɔ bulon kɔnɔ ari mɔgɔw ɲɛna u n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna Yeli Vision Faut trop a ka ye yan bi yɛrɛ a diyara Panamakaw ye quoi jaranw fɛnɛ donc foli belebeleba ye aw yɛrɛ ta ye quoi bon
me lamɛnba bɛɛ fo et puis bɛɛ k'i abonné ninnu ka compte la quoi. Donc i bɛ oji sɔrɔ i b'a bɛɛ sɔrɔ n'i mago bɛ pera duman na ye Panama dugu kɔnɔ wari mugu ni gedoro bɔrɔ kɔnɔ à cause de Magenzi an ye ɲɔgɔn ye k'an bɛna fisa di o kɔfɛ fit ko kuma k'an bɛ taa studio la bi duman kan oji ma tanbɛrɛ di ne ka Panama gɛngu ko confiance Bamako caravane n'i sera cité la kɔgili ci dɛlɛnga de b'i kɔgili ci a b'a dɛlɛnga Bolongoro ar mɔgɔw de kun don ka na aw lajɛ vraiment talent a bɛ yen nɔ an bɛ ala deli yarabi ala ka hɛrɛ caman bɔ nin kɔfɛ hakilina bɛ fɛn o fɛn la ala ka nɔgɔya ye a kɔni a diyara anw yɛrɛ kɔni ye fɛnɛ ciao ni ce a diyara an bɛɛ ye